Mali jamana minisiri so mini o ka chawo nyeshi dine ko ladala ko ani batu ko nyana boni ma anga jamana ko ne no yesi do nundu ka beni tarata février kalu kletangi CCB nyakon so konnana oni jekulu ani dine mauni nyokonche kawla doni ka fosigi nyamuya na bunyana karama tumbe minisiri so ere minisiri boloni oye docteur Mamadou Koni odi andunga nyi bakuru kuna funi wero ubina na farani kuna funi kanka lase au mani lase linkono ayo bismillah. Ambalima bamanan kamena maliko nani maliko kan wali manu fuli binye shaw kile na bela jele mafu ya fosi gorola ka fonya na ko bismillah ko biba mananga kuna funi sorole unkene ka mimi na wala li chama kyawi maliku na funi ya uni jien fan were kuna funi ya ula sa alsilamaya de meton ansaru ka section uyu sembo ukonokoro tondeun kaseka na alsilamaya de meton ansaru nyejoro ziara malisila meton ho conseil islamique du Mali manyema malisila medine nyemo ga faranga wonkanje kuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema fana karamogo asid Sheriff Ousmane Madani Haidara akademba yala bangoni jangnebu ni langini be ukani bonye na abidu laidu dafau ani laidu la kura lu de hukumu konana kana zamzam yuka blasirali kan sanuma soro aninka adala duwa sanuma lanyini anga je anga usorole na samaira sanu alibina na wala likanyi sigi nyere kera ka ben sibiri don février kalokle wolon flama nunu yi ambalakaw de yi chew demizen farama bakoroka Islamaya demeton anisaro tonde undo obora sans section de la obisim la farifone nisonja ani munya kono sherifula misiri ba kona na bangwani jangene bugula kasangani ninyi bonyo de keto do ofe kanyeshi Mali islametonga faranyo tomba o conseil islamique du Mali manyemba bamo wala sa kanoka kanu seventia kanyeshi amoni kalaba kanyine affaire akadu ke oluwi chokoroba ngani nyanyumantigi ba madani deni basandi ika kalande unana kana bosa santro ani karandera kana buye kana anye dai ka karamgo kana dugaw nyini fe katla ka yafa nyini fe basanga munyu tono ba madani ka dugaw jabi tono farafina kuna wolo farajela kuna wolo sirifika minana nakuma na karamgo ini che Haidara nana kana umbo janame kangu ka kadijina siraira jongna funi minga tidu Haidara ala ki sara anti bokuma na fanga dugo ke an karamgo e Muhammad Madani Haidara dugo de wa almami ala ka sayaka mal lafiya ya abanchera ya bi ana dogonu karamgo anyere ba nyini fe ka dugo ke sherifuna dugo yi ala ku fanga si ka an baw fo ka damne tanti bafune na kana tanjara na dugo la ala ku miangoro karamgo ala ki yere miangoro ala ka amme ko ala ki sen sabati karamgo ala ka jugu desera jugu tela yere ambora sa kana dugo nyini fe ika dugo kanyi ala ka ambla mo nye kasangani uga nyevolu yi na bawo ye ayira kafo olu sebe koro nusonja wo nimisi wasara kasangani sigin kele yeni baniye ninga sura ka no fetuko ke uga dantigula ka ayira kafo somo wasama sura la olu fe hakilna yera bola anga muso bawdela minun sigilen bessa kafo uba nyini nyemago fe uka faru kan ku deme kan hakilenta kana bo an karamoy ka dugo kai ka dugo nyini afe wala alhamdulillah depuis muso yo fo chaw masigi président masigi karamogo masigi an fala la nyon kan ka hakilen latige ka kuna foni la se tonde bela jelema yala sa am se kana dugo nyini an karamogo fe alhamdulillah wele ajabi la tonde on fe ka bi boloda kana anfle o kenede kono ambe ala tando ka ala fu ni hakila nyuma na min bora muso yolo sabu muso yele de karamogo yele ka ko yele bonye wa muso ti ko fe fenye nin kola wala muso vraiment ambu fu ka hakila nyuma na anuka wuliga jola anuka chesrila kana hakila inta hukumu kondana mogo munu ye korofo fole oni nyonje uye ayira kafo ulu ka nali wale nyumando de do kataka nyeshi zamzam yumo umi nka chesirne wulika jokera sababu ko lubla alislamede nyuma sira kleneka ane kala mogo ka nyogon yela nimisi wasa belebele basoro la dantamina era kumi kena kono ye kena era chugoi chew nu sodiara muso ni sodiara kala mogo era nu sodiara we wasadi wa ani
limaniya kura o de sɔrɔ la batteriw charge la ni ala sɔnna an karamɔgɔ mago bɛ min na san n'a mara kɔnɔ n'o ye san région ye ni ala sɔnna fɛn bɛ kɛ min ka bon nisɔndiya bonyana fo k'a dama tɛmɛ nimisi wasa sɔrɔ la fo ka s'a dan na. A kɛtɔ ka kɔrɔfɔw ta Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaba an fana an karamɔgɔ a Seydou Chérif Ousmane Madani Haidara ye a ka nisɔnɲɛw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn nasaru ninnu ye minnu bɔra Santoro ani Karante la ka na o ɲɛ da ka a ka laseliw kɔnɔ a ka laban ka ɲɛfɔli kɛ hali bi alisilamɛ diinɛ kan minnu kɔnɔna na a sinsinna bayatul islamiya o layidu wɔɔrɔw kan ka ladɔnniya ka fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya farifoni ani hakili falenfɔlɔw kɔnɔna na min cɔrɔtigɛrɔ ni bani ka ladilikan sɛnɛmaw ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka suru ka kuncɛ ni bayatul islamiya o layidu wɔɔrɔ talen ye nabaw fɛ. I n'a fɔ cogo min anw kun aw tulo la sɔmin ka ban Mali diinɛko ani batuko ni taaboloko minisiriso u ye sigi dɔ boloda min labɛnna ka bɛn tarata février kalo tile 10 ma baaraw nun donna CICB kɔnɔna na u ni jɛkulu ani diinɛ ɲɛmɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔba caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na kɛnɛ in yɛrɛ bonya n'a karama u tun talen don ka kalifa diinɛko ni batuko ani laadalako olu kɔɲɔ ɲɛnabɔ minisiri bolo ni o ye Dr Mamadou Kone ye. An ka jɛ an ka Madi Awa Kebe ani Ibrahim Kulibali olu ka sɔrɔlenw lajɛ olu de tun bɛ kɛnɛ kan Sherifla TV Jabarani so tɔgɔ la. Ka hakili jagabow kɛ jamana ka haminakow kan ni ka bilasiraliw kɛ walasa bɛn ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma bɛ se ka sin cogo min malidenw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ma bɔ diinɛ la jango taabolo ko olu n'a ɲɔgɔnna caman de nin sigi kunbaw ye. Lajɛrɛ hakilina bɔra Mali ka minisiriso min ka baaraw ɲɛsin bɛ diinɛ kow ma ani an ka kokorow sigi min ye alisilamɛya diinɛ ni chrétien diinɛ tɔnbaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. O kadira de kɔnɔ minisiri ye ɲɛfɔli kɛ sigi kun kan ani jamana marabagaw ka haminako ye fɛn minnu ye walasa diinɛmɔgɔw fana bɛ se k'u jɔyɔrɔ fin cogo min bɛn kɔtɔɲɔgɔn ta la ani basigi bɛ se ka na cogo min an ka jamana kɔnɔ. An ka ministère ani diinɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san ka sigida dɔ labɛn an ni ɲɔgɔn cɛ walasa an ka se ka bɛn kura an ka ministère ka taabolo belebelew ra. An ka ministère bɛ ka baara boloda mun labɛn san kɔnɔna na walasa an ka se ka ɲɔgɔn faamuya taabolo cogoya la cogo min na an ni diinɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ ɲɔgɔn faamuya cogo di? Hamina min bɛ o ra, degun min bɛ o ra, o b'a fɛ a ka taga bɔ o kan cogo di? Jamana yɛrɛ ka taabolo ɲuman kɔnɔna na, jamana ka sariya batoli kɔnɔna na. Ni ye diinɛmɔgɔ ye o, n tɛ diinɛmɔgɔ ye o, bɛɛ lajɛlen bɛ jamana de kɔnɔ. Jamana min tɔgɔ ye k'a fɔ ko république fana sariyaw de bɛ ara ni a kan ka bonya kosɛbɛ na. Donc o sariyaw sinsin bere o ye CNT. Nin sigi min kɛra a kun ye mɔgɔw ka hakilinaw de fara ɲɔgɔn kan. Jamana bɛ se ka développer cogo di diinɛ ka hakilina kɔnɔna na. Diinɛ de kan ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan a t'o bɔ ɲɔgɔn kan. Diinɛ de kan ka kɛ fɛn ye min hakilina di jamanadenw ma ka se ka jamana bonya yira jamanadenw na ka se ka jamana sariya bonya yira jamanadenw na. Mais diinɛ man ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma ni discours dɔw ye minnu bɛ yen ni a bɛ dimi ni fɛnw yira o ma ka jamana kɔnɔna na. Anw bɛ jamana min kɔnɔ bi ala ye hɛrɛ kɛ anw ye ka président di anw ma président min ni a ja ka gɛlɛn a bɛ jamanadenw bonya ka tila ka CNT président fana di anw ma min ni a ka CNT membre bɛɛ lajɛlen o bɛ ka baara kɛ jamana ka sariya lajɛli la walasa jamana ka se k'a kolo sigi. Nin tile fila masala in kɔnɔ min ye diinɛ ɲɛmɔgɔw maa kɛmɛ hakɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛna hakili falen kɛ babusɛnw dɔw kan i n'a fɔ diinɛmaw bɛ lasili min kɛ n'o ye discours religieux ani cybercriminalité ka sariyaw kan. O de kama nabagaw y'u ka nisɔndiya jira minisiri ka nin hakilina ɲuman in na. An bɛ ala tunu ka ala barikada ala bɛ din lajɛ n'o hakilinaw di an ma k'a to an ka se k'a kɛ jamana in kɔnɔna la. Aw ka Mali jamana diinɛ jamana don laada jamana don wa adamadenya jamana fana don. Ni Mali tariku ta ka a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn minɛ jamana don ne ko gana mɔgɔ wolo jamana wɛrɛ la o na Mali de la kurukanfɔgɔ minnu tɛmɛna fɛn minnu sɛbɛnna olu la sariti minnu sɛbɛnna bɛnkanw de bɛ a kɔnɔna la ni y'an ka laadaw fana ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ bɛnkanw bɛ laada min kɔnɔna la samɛdina fana tilala ka na o fana kolo giriya o de kama ka sigi kɛ jamana diinɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sigi kɛ jamana laadamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sigi mun n'a bɛ boli hakili jagabɔ kan an bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ lafiya la cogoya mun na k'a sɔrɔ binganni tɛ yen k'a sɔrɔ dɔ ma dankari dɔ la
o ye fɛn mun bɛ a la ne silamɛya bɛ a piye kosɛbɛ o de kama an ka minisiriso fila n'o ye diinɛ ko bɛ ɲɛnabɔ minisiriso mun na ani jamanadenw cɛ dilan ni minisiriso n'o de ye hakilina sɔrɔ ka nin baara in kɛ anw bɛ kɛ o dɛmɛbaga ye de ka d'a kan an ka diinɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ani an ka danbe fana bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa an b'a dɔn k'a fɔ ni baara in kɛra a kɛcogo ɲuman na jamana basigi de bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la ni jamanadenw ye ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye ni ka jɛ ka balo ɲɔgɔn ka lafiya la siga t'a la jamana de bɛ lafiya ka ala deli jamana ala k'a basigi jamana ala k'a lafiya jamana ala k'a kolo suma jamana ala ka hɛrɛ jiri a kɔnɔna la. Nin ye ko ɲuman ye nin kan ka to sen kan salon ne participera ni rencontre in na parce que a bi diinɛw dɛmɛ ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn bonya donc a b'o cultiver an na ani a b'a to an ka hakili falen caman kɛ et puis an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɔn n'i bɛ mɔgɔ dɔn i b'a ka taabolo dɔn donc aw bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ diinɛ tɔnw bɛɛ lajɛlen bɛnna u ka san kɔnɔ baaraw bolodalenw jira nabagaw la minnu bɛ tali kɛ bɛn ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma kan malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka tila ka recommandation kɛ minnu bɛ di ministère des affaires religieuse ma u bɛ se ka waleya cogo min don nataw la. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ seko ni dɔnko yakubayali ani a jirali min ni a bolodara école les bleus fɛ Jelibugu la. Journée de la culture du Mali ka ladɔnniya k'a fɔ baara in bolodara u fɛ ka bɛn tarata février kalo tile 10 ma stade municipal Angers kɔnɔna na. Kɛnɛ in sigikun yɛrɛ laɲini ye fɛn min ye denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ekɔlidenw u bɛ se ka seko ni dɔnko faamu cogo di k'an ka ladalakow ani taabolow faamuya. Kɛnɛ in sigira o de hukumu kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ don hakilina min fana cadre kɔnɔna na o de an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale tun ye miiriya ɲuman min ta ka salongo kɛ année de la culture ye o yakubayali kosɔn baara in bɛ don o de miiriyaw o sinsinni dafɛ Kadija Tarawele ani Dramane Male olu de tun bɛ yen nɔ Shirifula TV Jabarani so tɔgɔ la. Ka jamana seko ana dɔnko do bala ni ka an ka tasira kɔrɔlenw o yira denmisɛnninw na kabiri kalansow la o de nin don kɛrɛnkɛrɛnni seko ani dɔnko hukumu kɔnɔna na ka bɔ l'école de bleu maaw yɔrɔ ka laɲini ye ni nin baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'a yira bɛɛ ka k'i ka jamana fɛ bɛɛ ka k'i ka danbe fɛ bɛɛ ka k'i ka tabiyaw fɛ an kana ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛw fɛ barisa an ka dugukolo in na Mali ye jamanaba de bɛɛ ka kɛ Mali fɛ bɛɛ ka k'i siya fɛ donc denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ sɔmɔnɔ an ye sɔmɔnɔw ta an ye miyankaw ta an ye jɔgaramɛw ta an ye arabuw ta an ye kasɔngɔw ta an ye dɔgɔnɔw ta k'a yira nin bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ nin culture na u k'a dɔn bɛɛ ka se ka kɛ faut que chacun soit fier de sa culture. Fɛn min ye Mali siya caman ye olu ka seko ani dɔnko olu de fɛsɛfɛsɛla nin don kɛrɛnkɛrɛnni sen fɛ o min y'a to maa mun nana a kɛnɛ seereya ni ka se ka fɛn caman faamuya a hukumu kɔnɔna na. Ici anw bɛ arabu le représenter arabu minnu bɛ Mali la ɲanɔ k'a yira ko siya bɛɛ de kelen Mali la donc c'est pour cela que an ye journée culturelle organisée siyaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira ko siya bɛɛ kelen Mali la yan nɔ. An bɛ ka jawando jɔgɔrɔmɛw an bɛ k'olu de représenter mun b'an bolo olu ka pari de ye i b'a dɔn jɔgɔrɔmɛ ninnu bazin ka d'u ye ani les wusulan ani fɛngɛ sanu ninnu ka di jawando donc u ka fɛngɛw de b'an bolo yan n'i ye t'u ka bazinw na an'u ka parfum an'u ka sanu n'u ka wusulanw olu de b'an bolo yan. Wa fana a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnni ye u bolo ni ka se ka jamana seko ani dɔnko a n'a kalanko yiriwali jɔyɔrɔ jira jamana ka taaɲɛ a n'a ka yiriwa la. An ka taabolo kɔrɔ minnu bɛ yen ani an ka laadalafɛn minnu bɛ yen k'o bɔ k'o yira mɔgɔw la o kɔnɔ o bɛ ekɔli kɔnɔna la o baara fana kan ka di ekɔlidenw fana ma u bɛ se k'an dɔn an k'an yɛrɛ dɔn o de fana bɛ se ka baara nɔgɔya an ka denmisɛnninw nataw fana bolo bon an y'o de fana an ka jamanakuntigiw fana salon kɛ année culturelle bon ɲinan u nana année culturelle fana ta ka tila ka kalan fana don a la tuguni bon an b'a fɔ fana k'a fɔ ko ninnu fana ye avance ta ni mɔgɔ caman ye c'est pour cela an bɛ bɛɛ wele an ka fara ɲɔgɔn kan hakilina minnu bɛ bɔ jamanakuntigiw fɛ an k'u waliw accompagner.
ni lajɛrɛ min ye maa caaman fara ɲɔgɔn kan kabiri ekɔlidenw denmasaw ekɔli karamɔgɔw fɔɔ ka taa se école les bleus jelibugu partenaires ma a kɛla boɲɛ ani karama ye an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ ko ɲa damun tali mali siyaw ka seko ani donko kow la fɔɔ ka taa se u ka ladala dumuniw ma o de ye dansigi nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in na ka ɲɛsin seko ani donko ma école les bleus maaw fɛ. Association des jeunes pour l'insertion socio-économique AJC Kaoladonia kafo lui bilasirali ani la famille kene do boloda mini abara ununduna kabeni février kalo klesegi ni obena kari temenema Kaoladonia kafo baruda sigi asigira sumaya bana o kunga ngukurika ani ninakili bana kaseka olu nyefo mawi abiseka kumbe tugumina kololo munumbe ala Fatumata Yaya Kane ani Abdoulaye Jara ulu ka sorole undu anga anga flelke ni lajɛrɛ akilina kelen ni ŋaniya kelen dɔrɔn ka se ka na sigida maaw kunnafoniya ni k'u lafaamuya bana fila in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na sumaya bana ni o ye palu ye ka taa se ninakili banaw ma infection respiratoire ɲɛmaw ka fɔ la nin bana damadɔ in de ka can kosɛbɛ ka ye sigidaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya na commune 1 kɔnɔ baro in kɛnɛ sigili hakilina ɲuman a fɔ sifinkulu ni o ye association des jeunes pour l'insertion socio-économique ye sifinkulu do sigida fɔlɔ kɔnɔ commune 1 na Bamakɔ minnu haminako n'u ka jɔrɔnako ti dɔwɛrɛ foyi ye sigida in ɲɛta kɔ ani ni docteur so ta k'a lajɛ fɛnɛ bana minnu banabaatɔ tali ka ca dɔgɔtɔrɔso la n'a fila de yira la a fɔlɔ o ye sumaya bana ye n'a bɛ fɔ pali a filanan ye les infections respiratoires n'o ye fogofogo banaw ye sɔgɔsɔgɔ ni mura banaw ninakili fereke banaw donc o de yira la filanan la donc o de kama an ye kɛnɛ in sigi ka se ka kɛ dɛmɛ ye an ka communauté fɛ ni sumaya bana ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ 95% mɔgɔ la sumaya b'o de la quoi yaya ani sɔgɔsɔgɔ ni mura ni angine o fana olu banaw de ka ca kosɛbɛ quoi o de y'a o hakilila de y'an bila an y'o bana fila ta pour que dɔgɔtɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye kuma dɔnnaw kote ko ka k'i faso fɛ o ye limaniya dɔ ye kɛnɛ in denbaya minɛ kun sigimɛ an balaka min kɔrɔ Jeliya Tarawele commune 1 den don a ka sigida kanu ani sigida ɲɛta o y'a haminakow la belebelew ye a nisɔndiyara ni denbaya in minɛ tali ye ni k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye banaw kɛlɛli ye bɛɛ lajɛlen ka k'i kunna doni ye ka taa se bilasiralikan caman ma ni nisɔndiyakanw caman ne ka musokisɛya ma ka ɲi ngaraya ma ka ɲi nka kodɔn man ka ye a bɛ se ka kɛ u ye fɛn dɔ de ye na n'o tɛ commune 1 ka bon ni commune in bɛɛ Bamako n b'u fo n bɛ président fo k'a ka jama bɛɛ fo n'i ye président fo n bɛ Korofina bɛɛ fo muso kunda cɛ kunda denmisɛnnin kunda n b'a ɲini bɛɛ fɛ ko nin ko in bɔlen kɔfɛ docteur nana ka min fɔ bɛɛ ka kɛ ladigibaga ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka commune lataa ɲɛfɛ commune bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ne y'a lakɔlɔsi mais an ka commune ni ɲɛnajɛ bɛ yen musow tɛ bɔ denw tɛ bɔ cɛw tɛ bɔ jamana dun an bɛ lahawla o lahala an bɛ mɔgɔ juguw ka lahawla o lahala o ye bɛnbaliya de bɛnbaliya fɔlɔ ye anw sifinw de an ka bɛn mɔgɔ kelen sen tɛ sira bɔ dɛ. bon ne y'a jirula k'a fɔ ko hakilina ɲuman don parce que n'i y'u yɛrɛ ka statut ni règlement intérieur ta u bɛ denmisɛnninw ka ɲɛtaa de fɔ bon n'i y'a mɛn ɲɛtaa n'i y'a mɛn baara n'i y'a mɛn kɛnɛya n'i y'a mɛn diɲɛ baara o baara ko k'a kɛ fo k'a sɔrɔ kɛnɛya de bɛ yen. n'i ko buna adamaden bɛɛ lajɛlen ka lafiya ni kɛnɛya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i ko association an ka bɛn maaya la ni o de y'a kɛ a ma ɲɛmaba an karamɔgɔ Seyidi Sherif Alu Usman Aidara ani délégation kɛrɛnkɛrɛnnen nana nin kɛnɛ in kan ni ka na association pour l'insertion socio-économique a tɔndenw k'u dɛmɛ u kungo la ka da kan a ti dɔwɛrɛ foyi laɲini sigida ɲɛta koɲɛw kɔ Seko Badara a ye waliɲumandɔnw kɛ minnu kɛra kɛnɛ hakililatabagaw ye an bɛ foli lase aw bɛɛ ma danti foli min na an ka maaba minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ yan an ka maire communal ani ka taa se an ka faamaw ma ani officier fɛn o fɛn ɲɔgɔn sɔrɔ yan ani autorité fɛn o fɛn ɲɔgɔn sɔrɔ yan dugutigi an ka ɲamakalaw an bɛ foli lase nin bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ in ne a bɛ fɛn jira a bɛ jamana ka ɲɛtaga de jira parce que jamana o jamana ni ala jɛra n'a ye ka adamadenw sɔn hakili ɲuman na
o ka se k'u yɛrɛ kun tanga ka bɔ bana tɔɔrɔ ma o bɛ kɛ sababu ye jidi bɛ kɛ o jamana kɔnɔ. A kɛnɛ ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni maaba caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya laadatigiw sigida ɲɛmaw finitigilakaw diinɛ ɲɛmaw ka taa se maaba welelen caman ma minnu ye u ka nisɔndiya kumaw jira ni sifin kulu in na. A lajɛrɛ in kɛnɛ kan lajalifɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye kɛnɛya minɛnw ye o taara ka di commune 1 CCRF ma ani Asako Nord min ni o ŋaniya ɲumanya baara in kɛra association Ami Durable ɲuman ɲɛma fɛ ka fara o kan fana. Baro kɛnɛ sigira jɔnjɔn ni ka ɲɛfɔli kɛ ni bana fila ka a kunbɛn cogo a n'a kɛlɛ cogo Korofina CSCOM dɔgɔtɔrɔ ɲɛma fɛ a médecin chef. Kenyeba cercle la jija musow ye ci kɔmasegin kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ɲɛfɔli ka se ka kɛ dugudenw ye dugu baara bolodalenw kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko miiriya in bɔra dugu ɲɛmɔgɔw yɛrɛ la ni o ye conseil du village dugu maaba bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan. An ka taamaden minnu ni olu taara Asanatu Traore ani Nuhum Kone olu bɛna na sigi in lakale an ye Jijan cercle la. Ni lajɛrɛ in bɛ tali kɛ Dijan dugu kɔnɔ ka taa san 2021 na ka na bila san 2025 la baaraba minnu sera ka waleya dugutigilakaw ani dugudenw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ. Hakilina ɲuman in bɔra Dijan dugu musolakaw de la. Olu baaraba minnu waleyara ni ka o lada ɲɛnamaya jama ye n'o bɛ kɛ sababu ye ka jɛlenya ni tilennenya sabati dugu marabagaw ani dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ u ka baarakɛtaw la. Hakilina ɲuman sɔrɔlen u ye nafolo fara ɲɔgɔn kan ka min ye ka corbière san ka sumarayɔrɔ n'an ko ma ko morgo k'o dilan k'a di dugudenw ma ka tila ka min ye pont min an tun bɛ tɛgɛ yiri pont de la u y'o yiri pont u y'a kɛ nɛgɛ pont ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen o tila ka sugu u ye sugu dilan k'a di musow ma parce que ni ko sugu ye ko dun ka fa fana tɛ se ka kɛ ni a sɔnman tɛ donc u ye yɔrɔ ɲɛnamaw dilan k'a di musow ma walasa u bɛ se ka feere kɛ cogo min na. O tɛmɛnen kɔfɛ o tilara ka min ye dɔgɔtɔrɔso u ye yɔrɔ dɔ san ko dɔgɔtɔrɔso bɛna jɔ yen nɔ donc pour que mɔgɔw ka kɛnɛya sɔrɔ parce que n'i ko vie ko kɛnɛya donc n kɔni an b'u fɔ o yɔrɔ la k'u barikada kosɛbɛ Patɛsira n'a a ka jɛkulu ka taa se muso jɛkulu tɔ fɛn fɛn bɛ dugu in kɔnɔ nɔ o sila u bɛɛ ko k'u tɛ tɔ sigilen nin ko in na a bɛ dugu lamini bɛɛ de concerné. Parce que gɛlɛya bana mama sɔrɔ corbière ko la fo ka taa se ambulance ko ma i bɛ numéro wele a tigi bɛ taa i ka ciw kɛ ka tila ka na. Dugu ma ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko Dijan dugu kɛli ka ni baaraba ninnu lawaleya n'u yɛrɛ ka jija n'u ka cɛsiri ye o ye nisɔndiya ko de ye olu bolo wa k'a b'a jira k'a fɔ Dijan dugu ma ɲɛmaw fo ka taga se dugudenw ma bɛɛ lajɛlen ka amina ko ye ko kelen de ye Dijan n'a lamini bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ. Bon bi ala yɛrɛ tɛgɛ bi a ne sɔrɔ yan ne kɔrɔkɛ a bɛ Bamako u bɛ furakɛli la yan wa a yɛrɛ kɛ y'a ye nka ne y'a mɛn ta a ye conseil min t'an bolo yan ne y'a wari sɔrɔ dugu a ɲɛtaga fɛn fɛn ye an k'a kɛ o nisɔndiya bi ne man da sɔrɔ la nisɔndiya fana muso fana nin tɛ to tɛ nin ye an bɛ concours dɛ donc muso ye ɲɛnajɛ ni organiser n'i ye baara ɲuman kɛ dɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔw fana dɔ bɛ sigi k'a lajɛ ne tun t'a fɛ ka nin kɛ dɛ mais nin karisa dugu nin y'a kɛ est-ce que nin fana t'a kɛ ka ɲuman kɔn de nin ye pour que o nimisi wasa ne man da sɔrɔ la parce que a kɛra sugu a mɛnna sugu dɔ b'a fɔ a ye jɔ n ka jija n ka wuladigi olu ye min kɛ ka dugu kɔnɔ n fana ka wuladigi pour que dugukɔnɔdenw ka nisɔndiya a kɔrɔ. Kɛnɛ in denfaya fo ka taga se a denbaya olu bonya kun bɛ maa minnu bolo u nisɔndiyalen kuma ta ko nin ɲɛtaga waleya minnu filɛ nin ye ni o sera ka kɛ dugu kɔnɔ k'o bonya n'o karama ta k'o di olu ma k'o ye nimisi wasako ye u ye folikanw ani waleɲumandɔnkanw lase. Yɛrɛ yira tɛ mais fɛn dɔ don n'i y'a kɛ a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ courage don mɔgɔ wɛrɛ la k'a ɲɔgɔnna kɛ donc u ye ne ko marraine ye bi non seulement ne ye yangaden n ye muso ye o nisɔndiya bɛ na donc nin b'a yira k'a fɔ vraiment Jijankaw bɛ baara la donc an ka foli bɛ musolakaw ye dugutigilakaw ye n'u ka conseil bɛ ani jeunesse fɛn fɛn sera ka nin baara in kɛ an ka se ka nin minɛnw sɔrɔ donc n bɛ min ɲini u fɛ hali bi u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan
k'u cɛsiri ka fɛn wɛrɛ kɛ min ka ca ni nin ye degun dɔ kuma dɔ la ka banabagatɔw ta kuma bɛ kɛrɛnkɛrɛnna muso kɔnɔmaw k'u ta ka taga n'u ye yɔrɔ wɛrɛ ni furakɛli tɛ se ka kɛ yɔrɔ min ye Jijan o gɛlɛya tun b'a da mɔgɔw kan min de tun bɛ dɛmɛ sugan bɛ bi alihamudulilayi ni dugu sera k'o sɔrɔ a yɛrɛ ye o ye ala tanto ye. fɛn dira ne ma a dira dɔgɔnɔw bɛɛ de ma foli bɛ se mɔgɔ min ma o ye dugutilakaw yɛrɛ de ye surtout dugutilakaw musow de yɛrɛ de ye danaya da ne kan mais o ye ne sugandi ka ne kɛ o ka parrain ye Jijan musow kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugutilakaw musow o diyara n ye o bɛnna anw ma an dɔgɔnɔw ma. kɛnɛ in kɛra wagati ye gafe sɛbɛnw ka ta ka di ni ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye fana musakaw la fo ka taga se Jijan dugu ale garisɛgɛ donna ni fɛn minnu na olu lawaleya ko ɲuman na a kɛra wagati ye maaw ka se ka wuli ka t'u sen jɔ ni fɛn ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na walasa a ka bɔ dalafɔli la ni k'o kɛ seereya ye kumabagaw ka kɔrɔfɔ la u sinsinna fɛn min ye bɛn ni kelenya ani bolodi ɲɔgɔnma ye o min jɔyɔrɔ ka bon ni waleya ninnu n'u ɲɔgɔnnaw sabatili la wa n'o bɛ se ka kɛ sababu ye Jijan ka ɲɛtaga sɔrɔ ni ka kɛ misaliya ɲuman ye dugu yɛrɛ kan ani a lamini bɛɛ lajɛlen wa ka dɔ fara kɛnɛ in nisɔndiya a n'a munyamunya kan lajɛrɛ kɛnɛ sigira musolakaw tɔgɔ la olu minnu kɛra ni hakilina ɲuman tabaga ye walasa baara ninnu bɛ se daɲɛnamaya mɔgɔw ye. Ayiwa an m'an to Jijankaw fɛ yen nɔ Keɲeba cercle la k'an sɛnsɛn ka don Burkina Faso jamana kɔnɔ Burkina Faso alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru u y'u ka laadalasigi dɔ boloda convention statutaire a kɛra sibiridon février kalo tile 7 Bobo Julaso kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ kuma kɛra tɔn yɛrɛ ka ɲɛtaga de kan an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Lasina Sidibe ale ka jatalenw olu bɛna lakali Alhamidu Badini fɛ. ADN Burkina Faso ka ni laadalasigi ni nin ye a tako sabanan ye Fadi ka mawuludu baaraw kɔfɛ fɛn min ye déléguéw ye o nana ka bɔ jamana in fan bɛɛ bureau exécutif national ka ni laadalatɔn sigi a laɲini dɔ ye wulikajɔ minnu sera ka waleya ka na ɲɛfɔli kɛ o kan o hukumu kelen kɔnɔna na jɛrɛ in senfɛ dan sera wulikajɔ caman wɛrɛw ma. Ustaz Abdallah Sangare nana Ustaz Cham nana Bufa nana Jalo ni Jakite nana donc karamɔgɔ 5 o bɛɛ tun b'an fɛ nin waati nin na yan o bɛna dusuku kɔrɔkɔrɔya kuma kɔrɔ tɛ o bɛna fɔ mais o bɛna sigi kuma kɔrɔ ninnu de kan mais i b'a ye a nafa ka bon o bɛ lamɛn parce que mɔgɔw ɲɛ mɛna k'o ye donc n'o bɛ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ mɔgɔw bɛ na se k'o lamɛn vraiment o b'an dusukun kɔrɔkɔrɔya ka taa Ala ɲɛsiran yɛrɛ ma ka tila ka encourager cikan min b'an ni ɲɔgɔn cɛ pour que au moins olu ka se ka bɔ a sira ma voilà o nana o baara de la vraiment alhamdulilayi an b'Ala tanu sɔgɔmada na an ye section bɛɛ président ɲininka o tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ a bɛɛ kɛra nisɔndiya ye a bɛɛ kɛra wasa ye a bɛɛ kɛra kɔrɔta ye a bɛɛ kɛra karama ye vraiment o ka baaraw ɲɛna an b'o fo k'o waleɲuman dɔn ni international karamɔgɔ mun jama ɲina vraiment a kɛra wasa ye fo ka tɛmɛ comité an ye bureau sigiw kɛ effectivement province ka bureau sigila ka ban ni province ni congrès kɛla ni province ka ni bureau national sigila o kɔfɛ an bɛ section ka bureau sigi o kɔfɛ sisan an bɛ comité ka bureau sigi donc an ye sira jigi section ma o bɛɛ ko ka comité ka bureau sigi voilà donc bureau bɛɛ bɛ kɔrɔkɔrɔya i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen dɔw sɛgɛra dɔw ta ye faragan ye mais ni bureau kɔrɔkɔrɔya i bɛ taa sɔrɔ ɲɛda kɔrɔw bɛ na ɲɛda kɔrɔw bɛ na funtɛni fana b'olu la o fana bɛ baara minɛ o sɛbɛ la vraiment o bɛ galvaniser pour que au moins an ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ ni baara nin ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansardin Burkina Faso jamana kɔnɔna na a nafoloko da ser'o ma ani wulikajɔ mun bɛ sen na n'o de ye ka radio dɔ sigi sen kan tɔn tɔgɔya la o siratigɛ la waleɲuman dɔn ani bonyamasegin fɔliw kɛra ni ka ɲɛsin tɔndenw ma o ka wulikajɔ la sanga ani waati laɲiniw olu bɛ se sabati cogo min. projet mun b'an bolo nin sen o ye actuellement an bɛ radio projet de kan mais n'Ala sɔnna ma yanni sunkalo cɛ n'Ala sɔnna ma radio bɛ k'an bɔ voilà parce que an y'a fɛn bɛɛ sɔrɔ a minɛn bɛɛ fana sɔrɔla an y'a compteur jigi ka radio yɛrɛ bon bɛɛ dilan ka ban bon n'Ala sɔnna ma an bɛ technicien kɔnɔ ni convention nin banna ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ kɔni n'Ala sɔnna ma radio Chefla n'Ala sɔnna ma a bɛ kuma Bobo yan inchallah o projet de b'an bolo pour le moment n'o banna sisan projet tɔ mun bɛ yen an b'o tugu o la ko t'a sera k'an hakili sigi n'o n'Ala sɔnna ma jaabi yɛrɛ bɛna bɔ bi n'Ala sɔnna ma o bɛ kɛ wasa ye ko t'a sera kan karamɔgɔ international karamɔgɔ ninnu nana bon an jaabi mun sɔrɔ ka bɔ section ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la vraiment an hakili sigi n'o
an b'a ɲini international fɛ fana o k'aw hakili sigi an ka kota sira ka ɲina Burkina n'Ala sɔnna ma basi foyi tɛ k'a la inshallah n'Ala sɔnna ma a bɛ don. Hakilina jigila an m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni jɛrɛ in senfɛ fɛn min ye wale ɲuman dɔn ani bonyamasegi foli ye o kɛra ni ka ɲɛsin sabu ɲuman ma alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ an ka Musa Fɔnba lamɛn. Espagne va bala Madrid lajɛ dɔ n'u donna février kalo tile 8 n'a tile 9 Amérique jamana ɲɛmɔgɔw ka bonya kɔnɔ Sahara occidental kunga Sahara occidental kɔnɔ do kɔnɔ min bɛ Maroc ni Espagne jɛ n'a kɔnɔ kɛlɛbolo bɛ wele ko Front Polisario a kan bɛ ko f'a k'i yɛrɛ ta ka bɔ Maroc la Maroc jamana ko k'a ka jamana dɔ don a dɛmɛnen don Maroc sigiɲɔgɔn jamana Algérie ma ɲɛmɔgɔw fɛ yɛrɛ ta in na sigikafɔ de n'u donna Espagne dugubala Madrid Amérique jamana lasigidenso la kɔnɔ in kunga hali n'o y'a sɔrɔ kɔrɔlen sigikafɔ ma na kɛ a bɛ taa kunjɛ kuma min dalaka dɔ bɛ lase u ko ma ko communiqué final ka dɔn fɛn minnu ni fɛn minnu kɛra nka nin sigikafɔ o ma kɛ nka o n'a ta bɛɛ maa minnu sɔmin ka jan olu ko nin fan saba ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kumaɲɔgɔnya n'u don u ni ɲɔgɔn cɛ an kun fama na o ma o b'a jira k'a fɔ Amérique jamana maa ɲɛmɔgɔw ka sigikafɔ bɛ se ka nɔbɔ gwɛlɛya la gwɛlɛya bɛ yɔrɔ min na da kɔni ma dɔw la tile 2 sigikafɔ in na min kɛra Amérique jamana ɲɛmɔgɔw ka bonya kɔnɔ Espagne dugubala Madrid Amérique lasigidenso la nka maa minnu kun b'a kɛnɛ kan Maroc minisiri min ɲɛsin bɛ Maroc ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o kun bɛ yen Algérie minisiri min ɲɛsin bɛ Algérie ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o kun bɛ yen Mauritanie minisiri min ɲɛsin bɛ Mauritanie ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o fɛnɛ kun bɛ yen kɛlɛbolo min bɛ kɔnɔ in yɛrɛ la n'a kɛmɛ ka mugu ni kisɛ banamini ani Maroc cɛ n'a dɛmɛ bɛ Algérie jamana fɛ ko Front Polisario o fɛnɛ n'o nabilalen kun don jɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen kɔnɔ in kun kan ko ɲɛnabɔli la ni o ye Staffan de Mistura ye ale fɛnɛ kun bɛ yen Masada Boulos Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen farafina kunga o fɛnɛ kun bɛ yen ani Mike Waltz n'o ye Amérique jamana lasigiden ye jɛseleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ Espagne duguba Madrid Sahara occidental kunga Maroc jamana ye fɛɛrɛ kura min dajira k'a fɔ o bɛ se ka k'a yiriwala ye k'a to Maroc ta yala ni setigi jamana caman fana bɛ Maroc ka o rɔ i n'a fɔ Faransiw n'u ɲɔgɔnnaw Maroc y'a kanu sigi k'a fɔ ka kɛ o de kan ka sabu kɛ fɛɛrɛ dajiralen ye Maroc labana ka bayɛlɛmali caman kɛ a gafe kɔnɔ ka ɲɛfɔliba kɛ kɔnɔ in yiriwacogo la Maroc jamana fɛ k'a to Maroc ta yala nka o n'a ta bɛɛ gwɛlɛya bɛ fan fila de rɔ kɔnɔ murutile Sahara occidental ni Maroc cɛ gwɛlɛya fɔlɔ o ye kɔnɔ in yɛrɛ a ɲɛmaayaso bɛ sigi cogo jumɛn Maroc jamana sago de ye ɲɛmaayaso sigi la maaw ka kɛ kɔnɔ in ɲɛmaaw ye minnu b'u yɛrɛ ye Maroc ka yala u tɛ se kalata la dɔw bɛ lɔtɔmɔ k'olu kɛ kɔnɔ ɲɛmaaw ye nka Front Polisario n'o ye kɔnɔ murutile kɛlɛbolo ye olu hakilina t'o ye olu b'a fɛ kalata yɛrɛ de ka kɛ kɔnɔ in denw ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛnna minnu kan k'olu kɛ kɔnɔ in ɲɛmaaw ye olu ka sigi gwɛlɛya filanan o ye kɔnɔ in yɛrɛ nafasɔrɔ siraw minnu bɛ a kɔnɔ ka sabu kɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira min bɛ wele ko phosphate dakuruɲa kelen nɔgɔ angɛrɛ o kɛfɛnw dɔ ye phosphate ye o dasilen b'a dugu jukɔrɔ kelen filanan wajida yanfa fɛnɛ fɛ a jijukɔrɔ fɛnw ka ca i n'a fɔ jɛgɛ n'a ɲɔgɔnna nin bɛɛ ye nafasɔrɔ sira ye Maroc jamana maa ɲɛmaaw fɛ ko tɛ ko kɔnɔ in nafasɔrɔ sira ka tila u ni Maroc cɛ Maroc b'o filɛ jɔnmaaya ye i ka jamana fa dɔ fɛ n'a fɔra ko e ka se tɛ boli o kan ko fɔ e k'o tila kɔpasa kan i ni o marabolo cɛ tɛ Maroc jamana fɛ ko ye nka Front Polisario fɛnɛ ka laɲini y'o de ye nin gwɛlɛya fila de bɛɛ Sini jamana ɲɛmɔgɔw ye u kangari da u ka kɔnɔ murutile Taïwan ma ɲɛmɔgɔw ye minnu bɛ k'u pɛtɛ bi ko Amérique jamana ma ɲɛmɔgɔw kɛnɛ kɛ ka mugu filita kura d'u ma ko lance-roquette multiple HIMARS ko n'a kɛ sababu ye u k'u yɛrɛ ta ka bɔ Sini na k'u bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ Sini Nzurasiya minisiriso Babu Sendigi n'o ye Jiang Bing ye a y'a yira k'a fɔ n'u tɛ min dɔn o de ye k'a fɔ Sini jamana a surasiya sɛbɛkɔrɔ joonbɛ wa ye maa o maa nin yɛrɛ nɛgɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Taïwan kɔnɔ murutile kɛlɛbolo k'a fɔ u bɛ da u yɛrɛ la de ko Amérique jamana mugu filita dɔ de bɛ u bolo n'o ye lance-roquette multiple HIMARS ye k'u b'u jigi da o kan
ko n'u y'a kɔrɔbɔ k'u tɛna tila ni jɛtigɛ ko yɛrɛnɛgɛnkan don kɔnɔmurutilen ma ɲɛmɔgɔw fɛ a ma latɔniya k'a fɔ Taiwan sini kɔnɔ don kɔnɔ min muruti bɛ nka n'a ka muruti bɛ a bɛ sini daya la kabini san 1949 a bɛ ka mara a denw fɛ kɔnɔ in na ye nka sini ka diɲɛ kɔnɔ k'a sabu kɛ siya woloma kelen min kɛra Chine san 1887 ka taa se san 1975 mɔ min kun bɛ a kɔnɔmurutilen kɛlɛbolo ɲɛmaaya la n'o ye Chiang Kai-shek ye Chine jamana ye kɛlɛ koya a la a bolibaatɔ taara i yɛrɛ kalifa gun in de kan n'o ye Taiwan ye kabini o kɛra Chine y'a ka darapo cogo ye wa Chine ka mara de bɛ ka boli a kan hali n'o y'a sɔrɔla o bɛn tɛ u mɔ wa diɲɛseleke naani jamana caman de kɛmɛ ka kɔnɔ in lakodɔn Chine da ye k'a fɔ Chine mara dɔ don Amerika jamana tiɲɛ don a ma ɲɛmɔgɔw fɛnɛ kɛmɛ ka jira k'a fɔ u b'a lakodɔn Chine mara dɔ ye nka u tan bɛ kuma ɲɔgɔnya don kɔnɔmurutilen ɲɛmaaya so ni u cɛ fɔ bi u n'an bɛ mugufilila lansɔrɔ kɛta multiple immersive di Taiwaningaw mɔ Taiwaningaw fɛnɛ bɛ k'u jigi da u ka k'u b'u yɛrɛ firifiri Chine jamana bolo. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron kunnafonidi kɛnɛ senfɛ a ye a jira k'a fɔ Amerika jamana ɲɛmaw u tɛ ka nazaralatɔma Union Européenne to a damana wa bɛnbaliya bɛ nazaralatɔma Union Européenne ni Amerika jamana cɛ Greenland ni kunkanko don n'o ye gun ye min bɛ Danemark ka mara kɔnɔ ni Donald Trump n'an bi can k'i jɔ ko fɔ a ka ndaraki Danemark la Emmanuel Macron ko wa kana kɛ maa kɔnɔ ko bɛnbaliya min bɛ nazaralatɔma Union Européenne ni Amerika jamana cɛ bi k'a bi ban dɛ ko sisan ko banda tɛ a ko hali n'o y'a sɔrɔ san 2025 mankan min kun bonyana Amerika ni nazaralatɔma Union Européenne cɛ dɔ bɔra a mankan la bi ka sabu kɛ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛnna nazaralatɔma Union Européenne jamanaw ni Amerika jamana cɛ zalenko kunga Donald Trump kun ye a jira k'a fɔ a bi dɔ fara zale musaka kan nazaralatɔma Union Européenne minanw don dɔ Amerika jamana kɔnɔ k'u na zalenbaw sara tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛnna Emmanuel Macron ko a kɛra maa caman kɔnɔ ko y'a nɔgɔyatɔ ye ko maa ka n'i yɛrɛ nɛgɛ nazarala jamanaw kɔnɔ dɛ ko bawo ko kuma bɛɛ farati bɛɛ bi Donald Trump furaw minnu kan ka tɛmɛ dɛmɛ nazaralatɔma Union Européenne ni Amerika jamana cɛ ko zalenbaw de dan bɛ olu kan wa diɲɛ dɔnni kuraw minnu ni maaya tɛ taa u kɔ bi technologie numérique bɔlɔlɔ nasiraw ko Amerika jamana bɛ ka gwɛlɛya don olu bɛɛ lajɛlen labaarali la nazaralatɔma Union Européenne jamanaw fɛ Emmanuel Macron ko tiɲɛ ye min ye nazaralatɔma Union Européenne jamanaw kana fɔ ko u bɛ bɛn ka dɔ ka o ni Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump cɛ wa ka lajɛ ka bɛn ka dɔ ka nazaralatɔma Union Européenne ni Amerika jamana cɛ a bɛ nazaralatɔma Union Européenne dulonnen de to Amerika jamana ɲɛmaaw la kudayi a ko bi an k'a lajɛ nazarala jamanaw denw ka maaya tɛ taa fɛn min kɔ n'o ye gaz naturel ye kɛmɛ sara la n'i y'o sigi 60 bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ Amerika jamana de la bi ka na nazarala jamanaw nɔ Emmanuel Macron ko wa maa ka n'i yɛrɛ nɛgɛn k'a fɔ nazaralatɔma Union Européenne ka lakana bɛ se ka siri Amerika jamana la Greenland kun ka hali bi Eresila jamana fɛnɛ ye kunga bɔ ka sabu kɛ Greenland gun ye hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ nazaralatɔma Union Européenne de ka jate kɔnɔ tɛmɛnsira don tɛmɛnsira min bɛ maa taama setigi jamanaw fɛ Eresila bɛ o rɔ Chine jamana bɛ o rɔ Sergei Lavrov ni o ye Eresila minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ Eresila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ ɲininkali tɛnkun ne o la Greenland kun ka kunnafonidilaw fɛ yala Eresila jɔyɔrɔ ye mun ye Sergei Lavrov y'a jira k'a fɔ ni Greenland fanfɛla in kɔni kɛra surasiya kɔni dagayɔrɔ ye Eresila kan ka taa jurusara bere min ɲɛsin a ko mɔ a n'o kɛ ko nka kabini kelen Vladimir Putin Eresila jamana ɲɛmaa ye min fɔ Greenland kun ka a bɛ segin o de kan Greenland ko a t'a bɔ o jɔyɔrɔ Eresila jamana ye minnu kun kan ko don o ye Danemark ni Greenland ni Amerika jamana ye u yɛrɛ dama k'u ka ko ɲɛnabɔ tiɲɛ don Greenland bɛ Danemark ka bolo kan Sergei Lavrov ko nka a ka sidɔn k'a fɔ fana gun in mɛnna dɛnkɛrɛfɛya la Danemark ma ɲɛmaaw bolo k'u kɛ i n'a fɔ Danemark jamana dɔw tɛ ko wa ko danganiya caman bɛ yen min b'o dankɛnɛmaya k'a fɔ maa ninnu jate kun tɛ Danemark jamana fɛ. Turkikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Turki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Hakan Fidan a y'a jira kunnafonidi kɛnɛ senfɛ k'a fɔ Iran ni Amerika ni ɲɔgɔn cɛ sigi k'a fɔ Amerika jamana man k'a fɔ ko ko minnu t'a ɲɛsira la Iran jamana kɔnɔ n'o tɛ farati ye a ka lakana mɔ ko fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman da ka don o rɔ u ni ɲɔgɔn cɛ sigi rɔ
curege minisiri ko Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se k'a fɔ ko fɛn kelen min ye farati ye u mɔ ka bɔ Iran jamana yɔrɔ o ye Iran jamana ka mugujugu dilanko ye n'o ye nucléaire ye non dɛ Iran jamana ka mugu filita min bɛ wele ko missile balistique Ameriki jamana ka farati foyi tɛ sɔrɔ o la ka bɔ Iran fan fɛ ko nka ale b'a faamu cogo min Bani Israɛl de sera mɛ Iran jamana ka mugu filita in ɲɛ n'a b'a fɛ ka taa o dakun ta k'o don ɲɛjugu ɲɛɲuman Iran ni Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ sigirɔ ko fɔ da ka don o rɔ k'o fɛnɛ dabila non dɛ ko ale ma kun ye ka sabu kɛ mugu filita missile balistique iranien o foyi tɛ se Ameriki jamana mɔ farati kɔni do Bani Israɛl mɔ bɛɛ b'o dɔn ka sabu kɛ juin kalo la tile 12 kɛlɛ o ma dogo maa na Cirikikaw ka minisiri ko sigikafɔ min daminɛnen filɛ nin ye Iran ni Ameriki cɛ ni danaya tora ka binga na u ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca la fɛn wɛrɛw bɛ se ka fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o nka Iran ma ɲɛmɔgɔ kɔni ye a jira k'a fɔ olu ni Ameriki cɛ sigirɔ kuma bɛ kɛ dakun fila de kan dakun fɔlɔ Iran jamana bibi na dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium bɛ ka labaara ka se hakɛ min na a fɛ o ye dakun fɔlɔ ye Iran jamana bolo a ma bɔ kuranko mago dilali kɔnɔ ka don mugujugu dilan hakɛ kɔnɔ dakun filanan ni Iran jamana jɔra mugujugu dilan kan k'a sabu kɛ mugujugu dilan kɔrɔ de ye yɛrɛ kɔlɔsi yɛrɛ tanga cɛkɔrɔba tɛ tulo min laban i ta kun fɔlɔ kɛ kɛlɛ ye n'u ko mɔ nazarakan la ko dissuasion mugujugu dilan kun y'o ye a bɛ setigi jamanaw bɛɛ lajɛlen bolo o da de rɔ ni Iran jamana fɛnɛ kɛra jɔfɛn ye o kan ka mugujugu labaara ka se 100 sara la fɔ 60 mɔ dun ko Iran ni Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya kan ka kɛ nin dakun fila de kan non dɛ ko Iran jamana data tɔrɔ ni ye Iran jamana minisiriso Babu Sendiki ka kuma ye minisiriso min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma n'o ye Ismail Bagaye ye a ma ladɔnniya k'a fɔ sigikafɔ kunfɔlɔ ɲina Ameriki ni Iran cɛ o dayɛlɛla février kalo tile 6 Oman duguba la Oman masayaso de ye sigikafɔ a nɔgɔyaba ye nka hali bi sigikafɔ in tɛ ka kɛ ɲɛŋwɛ Iran jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ye min ye u b'o fɔ Oman ni masaya ɲɛmaayaso ye u b'o ta k'o fɔ Ameriki jamana nɔnabilaw ye kɛnɛ kan Ameriki jamana fɛnɛ fɛ ko ye min ye u b'o fɔ Oman na masayaso cidenw ye olu b'o doni ka t'o fɔ Iran nɔnabilaw ye sigikafɔ in kɛra o cogo de rɔ Mexique jamana ɲɛmaamuso ye a jira k'a fɔ taji donini ka Cuba jamana sɛgɛrɛ bi jɔ ka sabu kɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye bagabagali min ɲɛsin Mexique jamana mɔ jamana o jamana n'i ye taji doni ka Cuba jamana sɛgɛrɛ k'i bi ɲamɔ k'a dɛmɛ taji kɔrɔ ko zalen girima na da i ka minɛnw don dɔ kun Ameriki jamana kɔnɔ kabini o kɛra Cuba jamana ɲɛmaamuso Claudia Sheinbaum seginna kɔ kunnafonidi kɛnɛ dɔ senfɛ a y'a sɛmɛndiya k'a fɔ taji donini ka Cuba sɛgɛrɛ a bi jɔ nka hadamadenya dɛmɛ min kan ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ degunna dɛmɛ kan ka sɛgɛrɛ ka bɔ Mexique jamana yɔrɔ ko na to senna jamana ɲɛmaamuso ye a jira k'a fɔ Mexique t'a fɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ zalenko gwɛlɛyala ani Ameriki jamana cɛ nka jamana ɲɛmaamuso Claudia Sheinbaum ye a jira k'a fɔ a b'a ɲini Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ ka ɲini diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ nin ɲangi min ɲɛsinnen filɛ nin ye Cuba jamana denw mɔ a ka wuli ka sabu kɛ ko bi ko Cuba jamana kɔnɔ lapidanisow la taji tɛ yen lɔgɔlisow la taji tɛ yen Cuba jamana denw bɛ sɛgɛ kɔtigɛbali de kɔnɔ bi janvier kalo tile 29 de Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a jira k'a fɔ a ye zale ɲangi da jamanaw kun jamana o jamana bi pɛtɛ ni taji ye ka Cuba jamana sɛgɛrɛ Cubakaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Cuba ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma n'o ye Bruno Rodriguez Aparia ye ale y'a jira k'a fɔ a bɛ Donald Trump ka hakilina in kɔn bawo a bɛ diɲɛ seleke naani jago sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ wa Cuba jamanadenw fiɲɛ de tigɛtɔ don u la Ameriki jamana fɛ jɛn tɛ se ka kɛ n'o ye o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ